bien i ka dɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ka donso den n'a ba soma den n'a ba woloba den n'a ba dɔnni segin kɛbagaw bɛɛ lajɛlen an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw danso aw ni doni i ka dɔn bi an bɛ commune 1 kɔnɔna na commune 1 o yɔrɔ jumɛn i ka dɔn fɛn min ye titigiw ye an b'ale kɔnɔna na bi mɛtiri ta ko ka kare kɔnɔ an bɛ awa jɔnni fɛ bi i ka dɔn an bɛ min an ka baladen fɛ ni an ko a ma ko Gaoussou Coulibaly Latourou Fitinè Yélén maa dogolen tɛ i ka dɔn Latourou yɛrɛ bunakun ka jamana in kɔnɔ bi i ka dɔn an wulila ka se belebele ma an bɛna ɲininka Latourou so 16 la fɛn bɛ a kun n'a kan cɛ a k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma awa mali kɔnɔ mali kɔ kan aw bɛ se ka awa nafa sɔrɔ a la cogo min na k'a to aw sigilen na an b'a fɔ ko aw danso ko ani goni i ka dɔn fɛn min ye an ka awa médiaw ye u bɛ k'an ta ni k'an bila direct kan bi an b'a ɲini aw fɛ n'a ye video sɔrɔ a k'an lajɛ kosɛbɛ k'a partager kosɛbɛ minnu ma abonné aw ka abonné page in na pour que an ka video nataw kana se ka fɔ aw kɔ cogo min na an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ko aw danso ko ani goni i ka dɔn an bɛ kuma di awa belebele ma n'o ye ni an ka baladen Gaoussou Coulibaly an b'a fɔ k'a danso ko ani goni ana i danso ko ani goni alhamdulillah i danso ani goni i ka dɔn an wulila ka se ma bi ka ne ɲininka awa folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin awa maliden bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔ kan folikan bɛ n bolo k'a lase an filɛli jamakulu ma hali mɔgɔ minnu t'a kalama k'a fɔ k'an bɛ yan an ka foli bɛ olu bɛɛ lajɛlen en tant que buna adamaden sen fila kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka folikan bɛ s'i ma ye wa an ka jamana ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛn ma n'o o ye mali marabaaw ye kɛrɛnkɛrɛn foli bɛ ka lase olu ma ani an ka jamana dɔnnibaa sɛbɛw olu fana olu ni foli ka kan ka na se an mansaw ma fo ka na se an sinjiw n'an balimaw ma ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔnɔ i da sɔrɔ i ka dɔn belebele kuma ɲɛna i ka dɔn nin ti basi ye i ka dɔn an ɲɛ bɛ awa Latourou so 16 an ɲɛ bɛ ale jiginnen na i ka dɔn fɛn min ye tontigi gɛrɛya ye i ka dɔn sɔnni an bɛ tila ka s'a ma mais aw ɲɛ bɛ Latourou so 16 in jiginnen na cogo min na tontigi gɛrɛya den 8 de bɛ dugu ma i ka dɔn an bɛ belebele ɲininka yalima Latourou yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a bɛ mɔgɔ jumɛn ɲɛ i bɛ se k'i da don o la k'o walawala Latourou baara wɛrɛ tɛ n'a kɔ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ma foyi ɲɛɲini n'a bɔra turabu la n ka ɲɛnama n'a ye recherche a bɛɛ kɛra turabu de ye kabi waati min kɔnɔna na n bɛ jamana in bila n bɛ faso yɛrɛ bila k'a fɔ ko n bɛ taa Egypte jamana kan ko n bɛ taa Latourou kalan kabi o waati ne y'a décision ta ne tɛna fɛn 3 ni 4 ta ka fara ɲɔgɔn kan bari fɛn min ye anw ka yan dɔnni tiɲɛ i b'a dɔn i bɛ dɔnnibaa kelen de ye yan dɔnni bɛɛ lajɛlen b'ale la somaya dɔnni b'a bolo mɔya dɔnni b'a bolo jinɛtigiya dɔnni b'a bolo woyimaya dɔnni b'a bolo donbaya dɔnni b'a bolo ni suya ko daminɛna a ko k'a bɛ suya la samifo mana dabɔ o b'o fana maa kelen dɔnni bɛɛ ka ye e bolo bon i b'a ye k'a fɔ dɔnni kelen foyi tɛna y'i bolo min ye dɔnni sabatilen ye o de la ne ye Latourou ɲɛɲini n ma ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ko turabu i ko jiri ne taara turabu kalan Egypte jamana kan san joli a n'a dafɛ jamana wɛrɛ i n'a fɔ Algérie Maroc fana b'o la wala taama ninnu kɔnɔna na san 10 ani dɔɔnin Latourou ɲɛɲini mais fɛn dɔ bɛ olu fɛ yen Latourou kalan na Latourou bɛ bala ye kosɛbɛ Latourou bala ye parce que Latourou ye mago min dilan diɲɛ kɔnɔ olu b'a dɔn ni anw yɛrɛ fɛ yen ta i tɛ Latourou ye ka Latourou lagosi kan min tulo la diɲɛ fansi fɛ ni Mali tɛ wala Mali de la i bɛ Latourou lagosi kan bɛɛ sinon Latourou tɛ lagosi diɲɛ kɔnɔ a tɛ farajɛ jamana na a tɛ farafin jamana na n'a bɔra Mali la bon o yɛrɛ o tɛ Latourou dɔrɔn ye maa si tɛ jamana in kɔnɔ yan ko Ala ye i dɛmɛ dɔɔnin i kɛra baara sugu o sugu la ko Ala y'i dɛmɛ i bɛ maa sɔrɔ mɔgɔ min b'i ka baara lagosi o ye jamana in yɛrɛ taacogo de ye wala o ye jamana in taacogo ye donc o la o man ka mɔgɔ décourager Latourou ye maa mago ye fɛn don ka Latourou da sɔgɔmada fɛ sisan k'i ka ɲɛnamaya ɲɛɲini a furancɛ bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ miniti 15 miniti 20 kan i b'a saraka k'a ban ka wuli ka samara don sɛnɛ i bɛ bɔ i bɛ taa miliyɔn minɛ dugu kɔnɔ ka segin ka n'i ka so Latourou de bɛ se k'o kɛ
bon ne kele mun bela ni ay nana kalambulo dayele den tana kalambulo dayele ka se kalambulo sigoroma wolofla fo am shekina ka ko dayele bon kalambulo nun kelen de be ko alhamdulillah jama ko kono jama bodi ko kono bi bon alsa sira la dalelo mo goyi ni ibisa ke tuka jamana ka ka do kalambulo la ibi kala wasap fe ni mun sira ka sabara do ka senere fe du kono ya olu ti tɔgɔ sɛbɛn wari sara olu ti tɔgɔ sɛbɛn wari sara minnu bɛna kalan na du kɔnɔ yan olu ti tɔgɔ sɛbɛn wari sara mais minnu b'a fɛ ka kalan kɛ ka u to u sigiyɔrɔ la olu bɛ tɔgɔ sɛbɛn wari sara o ye 2000 ye kalo mana sara i b'a sara laturu ye dɔnni ye dɔnni min ɲɔgɔnna ti anw fɛ yan hɛrɛ karabali la ka hɛrɛ karaba ka adamaden ka sin ka mɔgɔninfin ta ka bɔ fantanya kɔnɔ ka kɛ nafolotigi ye sisan fo ka tila ka waati bolo d'a tigi ye laturu de bɛ se k'o kɛ dɔnni bɛɛ la laturu de bɛ se k'o kɛ n b'i kɛ nafolotigi ye yanni nin kalo hakɛ in cɛ n b'i kɛ nafolotigi ye yanni nin tile hakɛ in cɛ a dɔnni bɛ laturu de kɔnɔ ni laturu tɛ ne ma ja gɛlɛya ye dɔnni na sira foyi la ko ja gɛlɛya bɛ se k'i bila fɔli la ni laturu sira tɛ bon an bɛ don na ko bi laturu ma dɔn parce que n'i y'a jateminɛ bamakɔ kɔnɔ yan ni mɔgɔ sɔrɔla ka laturu kalandenya kɛ bamakɔ yan ka laban kana kɛ laturu karamɔgɔ ye bamakɔ yan ka tila kana laturu masaya wele i yɛrɛ la bamakɔ yan e yɛrɛ b'a dɔn ko nkalon don a tigi yɛrɛ b'a dɔn ko nkalon don dɛ a b'a dɔn ko nkalon don mais a kɛra cogo cogo mɔgɔ dɔw bɛ da la parce que ala ye adamadenw fana da ka mɔgɔw ka hakiliw bila ɲɔgɔn ta ɲɛ donc n'i bɔra ka kuma fɔ dɔ de bolo kuma lankolon don ne tɛ dɔ fɛ o ɲɔgɔnna kuma ɲɛnama yɛrɛ ma fɔ jamana kɔnɔ kuma juguyara o a nɔgɔyara o a bɛɛ bi o cogo in na wa laturu n nana n'a ye jamana in kɔnɔ layidu kan don ne ye layidu ta k'a fɔ n bɛ taa laturu kalan n bɛ na n'a ye mali kɔnɔ ani farafinna kɔnɔ n bɛ min kɔni kalan a la n b'o diɲɛsɛn diɲɛ fɛ diɲɛ bi bɔ o kalama bari magoɲɛ dɔɔni don mais anw fɛ yan a kɛra mago sa dɔɔni ye turabu yɛrɛ sɔɔni kun bɛna se i bɛ maloya a ka fɔ i bɛnkɛ ma ko turabudala don mali tun b'o cogo de la e yɛrɛ bɛ maloya a ka fɔ i fa ma k'a bɛ turabuda o ye kelen ɲugun dɔ ka fɛn ye wala o de tun y'a dɔ wɛrɛ tɛ a fanbala kɔ foyi tɛ ko ti ka dilan la n'i ye minnu ka da k'a lagosi i b'a sɔrɔ olu y'a nɛnɛ de wala o y'a nɛnɛ de i bɛ fɛn fɛn k'a lagosi ko tiɲɛ tɛ nkalon don i b'a sɔrɔ a y'a nɛnɛ kuwa a yɛrɛ bɔra laturu daga dɔ de fɛ yen a ta in de ma ɲɛ n'a kungo ma ɲɛ o kumana ale bɛ tigɛ a la ale b'a fara a ka danabaliya fɛnw kan donc n'a bɛ kuma a bɛ ala kala kan ko nkalon don bidaya don kafiriya don o b'a sɔrɔ a y'a nɛnɛ walahi i b'a mɛn mɔgɔ da kɔnɔ ko laturu donna k'a kɔrɔta a bɛɛ y'a nɛnɛ de u ma tiɲɛ sɔrɔ a la tiɲɛ tɛ fɛn min kɔnɔ mɔgɔ tɛ san o nɔfɛ koyi ka bɔ san 100 na ka na se ɲinɛ ma nin waati ma laturu tiɲɛ banna a bɛ san 100 bɔ tiɲɛ ti laturu dala da kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ ye a bɛ san 100 bɔ tiɲɛ kelen walahi a bɛ san 100 bɔ tiɲɛ yɛrɛ kisɛ kelen tɛ bɔ laturu dala da kɔnɔ k'a b'a fɔ mɔgɔ ye ka adamaden filɛ a ɲɛ ma ka mɔgɔ filɛ dɔrɔn ka kuma n'a ye n'i ye mɔgɔ filɛ ni bulɔki bilenman b'a kan na ni ko bulɔki bilenman b'a kan na o tɛ turabu ka kuma ye o tɛ turabu ka kuma ye e kɔni y'a filɛ dɔrɔn wala o tɛ turabu kuma o ye i ye min ye de i bɛ ka kuma n'o ye bon turabudalaw ka turabuda tɔ kɛra o bɛ adamaden de filɛ i sigilen lajɛ ka sɔrɔ ka kuma i kan n y'a ye a dɔw yɛrɛ fɛ n'i taara o fɛ u b'i ɲininka i nakun na fɔlɔ donc ka sɔrɔ ka tila ka bɔ i ni sancɛ ka i ka ɲininkali ka se ka taa ɲininkali wɛrɛ monter k'a kɛ komi olu y'a dɔn k'a sɔrɔ o fɛn tɛ quoi ne ye nin ko in ne ye se kana bɔ nin ko in na yan bon ne ti bɔ ne yɛrɛ bɛ se ka kalo 6 kɛ walahi ɲɛ tɛ da gudɔrɔn kan so in kɔnɔ yan n bɛ se ka kalo 6 kɛ ti gudɔrɔn ɲɛ na mais ni yɛrɛ tɛ dɔn ka fɛn o fɛn Bamakɔ i b'a sɔrɔ a fɔra ne de karamɔgɔw ye diyagoya kow dilan Bamakɔ yan diyagoya sanmiritigiya ni diyagoya jinɛtigiya mɔgɔ de bɛ bila ka client ɲininka k'a bɛ da la e y'a faamuya k'a fɔ ne karamɔgɔ ka mɔgɔ ye i mako fɔ n ye ni ne bilali ɲɛ i bɛ don joona client mana kungo fɔ ale ye a bɛ client ka fini couleur a n'a yɛrɛ cogoya ka don n'o bɛɛ ka t'o fɔ karamɔgɔ ye bon
client kelen de bina do so kono bo client kuma fo ni yedala karamɔgɔ bina sɛbɛ o bɛɛ ka kelen ko jino ya fale o so wo ko yo fale bo ka talen ko ka den ma ka tila ka buni sanche o ba sɔrɔ a fɔre e yɛrɛ ɲɛna ka ban voilà ya u ye nin bɛɛ kɛ Bamakɔ ko ye samiri tuye ko jinɛ tuye mais ni y'a lakale to ye bɔ kɛra kalama bɔ kɛra kalama bon o la Bamakɔ Latourou ko a fanga dɔgɔyara Latourou masaw commencera u y'u tɔgɔ yɛlɛma dɔw bɔra Latourou masaya la olu kɛra furabɔlaw dɔw yɛrɛ ka fura yɛrɛ o bɛ se ka bana 8 bana 10 fɔ a la ka fɔ fura kelen b'o bɛɛ lajɛlen ban u ye Latourou ko bila sa u taara u taa mɛ don furabɔ la mais ni Ala sɔnna hali u b'o fana bila koyi o bɛ bila a bɛ bila Coulibaly procès dans bon n bɛ se ka min f'i ye kun fɔlɔ la Latourou ye fɛn min an tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban n bɛ se ka dɔɔni min f'i ye ka ɲininkali jaabi la o ye i da sɔgɔ Coulibaly i ka dɔn professeur an bɛ ɲininka i ka dɔn an ɲɛ bɛ awa tontigi gɛrɛya an ɲɛ b'ale den 8 jiginnen na duguma yalima tontigi gɛrɛya yalima a nafolo baara a ka teli wa ou bien a man teli i bɛ se k'i da don o la k'o walawala n bɛ se ka n da don a la n delila ka fɔ turabudala tontigi ye Latourou nafoloso de ye mais adamadenw nafoloso tɛ turabu de nafoloso don awɔ turabu de nafoloso don mais adamadenw ka nafoloso tɛ voilà adamadenw ka nafoloso tɛ o de la ni i taara turabudala fɛ k'i mago bɛ nafolo la a bɛ tontigi gariya nin de ta k'a sɛbɛn parce que ko nin ye Latourou nafoloso ye Latourou nafoloso o bɛ se ka nafolo di adamaden ma cogo di yɔrɔ a bɛ Latourou kɔnɔ cogo min na i tɛna fɔ kɔni k'i b'a ci o cogo kɔni na k'a di mɔgɔ ma k'a bɛ nafolo sɔrɔ non non a tɛ nafolo sɔrɔ a tɛ nafolo sɔrɔ bɛɛ k'a jateminɛ i yɛrɛ la tontigi gariya a sɛbɛnnen k'a nasi bɔ a dira cɛ o cɛ ma a bɛɛ labanna tɛgɛlankolonya la tɛgɛlankolonya a bɛɛ labanna tɛgɛlankolonya la tontigi gariya Nabila Yunusa de don Nabila Yunusa de don Ala ka kira belebele dɔ don gindo dɔ bɛ tontigi gariya la la ilaha illa anta subhanaka nin ye gindo kelen tontigi gariya la a tɛ se ka min kɔ fiyewu o de la ne ye Latourou kalan ka ni kuranɛ kalan n b'a fɔ mɔgɔ ye ko Latourou ni kuranɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Latourou yɛrɛ de ni kuranɛ bɛ baara kɛ Mariama n'i y'a jateminɛ Mariama den Isa Nabila Isa a tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa Musa tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa nin bɛɛ lajɛlen tɛ turabu la wa Adama tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa nin bɛɛ tɛ turabu la wa Muhamadu tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa nin bɛɛ tɛ turabu kɔnɔ wa n'a y'a sɔrɔ la fɛn nɔgɔlen don ninnu tɔgɔ tɛ don a la donc fɛn nɔgɔlen tɛ dɔnni jɛlen don tontigi gariya ka nafolo baara k'a di mɔgɔ ma ne b'a baara kɛ ni n k'i ma ko n bɛna tontigi kɛ k'a baara kɛ o ye ɲi nɛgɛ de turabu nafoloso bɛ yen ka nafolo baara k'a di adamaden ma o bɛ turabu kɔnɔ k'a sɔrɔ tontigi tɛ a bɛ yen o bɛ turabu kɔnɔ walahi min dabɔlen don nafolo yɛrɛ caman kama ka nafolo di adamaden ma turabuso 2 de b'a kɛ turabuden 2 de b'a kɛ Badara ani Masa Sulemani nin turabuden 2 ninnu de bɛ nafolo di mɔgɔninfin ma i bɛ nafolo sɔrɔ f'i bɛ wasa nafolo la wa n'i y'a baara k'a di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ma dalakan d'i ma a cɛ ka jugu dɛ a nafolo bɛ mɔgɔ yaada de Masa Sulemani ani Badara a nafolo bɛ mɔgɔ yaada a nafolo bɛ adamaden kafa de awɔ a nafolo b'o de kɛ barisabula misali la Masa Sulemana ka waati la Ala ma ɲɔgɔnna da masaw la Masa Sulemana fɛn 3 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la Ala y'a kɛ kira ye ka kɛ nabi ɲuman ye ka tila k'a kɛ masakɛ diɲɛ mara masakɛ ale ka kun tɛ jamana dɔ masakɛ ye dɛ diɲɛ bɛɛ masakɛ de kun yɔrɔ o ye bonya dan ye o ye daraja dan ye o kama Badara ale fana kun ye mɔgɔ ye kira ka sahabaw cɛ la mɔgɔ min tɛ maa tɔgɔ dogo de ye n'a tɔgɔ fɔra mɔgɔ 100 cɛ la a mɔgɔ 100 bɛɛ b'a kɔfilɛ donc i b'a ye o Latourou so 2 n'a farala ɲɔgɔn kan ka nafolo baara k'a d'i ma i bɛ yaada ni nafolo in ye yɛrɛ se t'a la i bɛ yaada i bɛ kafa bari i bɛna nafolo i bolo cogoya dɔ la ni Ala ma far'i kan a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko e yɛrɛ de ka kamalenya y'a s'i ma o de la ni n b'ale baara k'a di mɔgɔ ma baara kasara ko tɛ dɛ
ba i bɛ tila ka layidu wɛrɛ de ta ne ye tuguni ye barakɛsara kɔfɛ i bɛ layidu ta ɲɛ ala ye nafolo di nafolotigi ma i ni fantanw ka jɛ a i ni balimaw ka jɛ a la i ni sinjiw ka jɛ a la n'i b'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ se ka layidu ta ne ye i ka nafolo i ni balimaw jɛ don i ni sinjiw jɛ don i ni silamɛw jɛ don ni sɔnna o ma n b'a baara k'a d'i ma o kun tɛ k'a fɔ n'i ye nafolo sɔrɔ i ka taa sara la ko bɛɛ k'i ta cɛ mɛ ni min kungo gɛlɛman nana don min na i jija i ka jɔ i ka se ka ko dɔ kɛ n bɛ badara ni masa sulemani n b'a nafolo baara k'a di mɔgɔw ma ka tila ka waati f'i ye n bɛ waati f'i ye adamaden ye jɔn de ye ni ko n bɛ kuma cogo dɔ la kuma ka gɛlɛn n'o waati jan tɛ n bolo olu la parce que dɔnni min don n tɛ sɔn ka maana réseau sanfɛ ka da kan a n'a kɔrɔ i kɛra maa sugu o sugu mɔgɔ dɔ bɛ fadenya la voilà donc gindo dɔ bɛ yen olu tɛ se ka lakali réseau sanfɛ o cogo la mais ni ala y'a latigɛ ko n y'a baara k'a d'i ma ko n y'a daga kelen baara k'a d'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ma dɔ la ni hakili bɛ jigin a la k'a fɔ ko i jɔ ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ yen garisɛgɛ ko la walima nafolo ko la n m'a fɔ i tɛ t'i yɛrɛ furakɛ dɔnnibagaw fɛ yen mais fɛn min tɔgɔ ye nafolo ko kɔnɔ o y'o haramuyalen ka b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. professeur an yɛrɛ ɲɛ b'o résultat la kɛnɛ kan ka ban. ala y'o dɔn diya n bɛ se o la donc la tontigi gariya k'a jira laturudalaw la tontigi min filɛ nin ye u ka tontigi to yen kɛcogo wɛrɛ bɛ tontigi gariya la min tɛ nafolo ko ye kɛcogo wɛrɛ b'a la min tɛ nafolo ko ye nafolo tɔgɔ min b'a la u k'o bila u k'o bila ka bɔ yen n'u ma nafolo tɔgɔ in bila ka bɔ a la u baara o baara k'a si ti ɲɛ tontigi gariya la wa ale ye turabuden de ye min bɛ mɔgɔ siri a bɛ mɔgɔ siri a bɛ mɔgɔ siri k'i bila dibi la a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ bɛɛ ye daba de ye m'a f'i ye n ko yunusa don wa yunusa min ni a bɔra kurun kɔnɔ k'a fili baji la ni sale y'a kun o yunusa de don baji jukɔrɔla o ye dibi ye jɛgɛ yɛrɛ kɔnɔbara kɔnɔ o fana o ye dibi de ye dibi kɔnɔ nabila yunusa b'o position na waati min na se foyi kun t'a ye se foyi kun t'a ye se foyi a tun ala ka yamaru de bolo tɛ yen n'i y'o kɛ mɔgɔ la diɲɛ in kɔnɔ yan yɛrɛfa de bɛ jigin a tigi kosɛbɛ wa mɔgɔninfin de b'i yɛrɛ sama ka s'o ma yunusa tun bɛ kɔnɔguwan dibi min na dɛ tontigi gariya baara bɛ adamaden bila o kɔnɔguwan dibi de la walahi a b'i bila a kɔnɔ de tontigi gariya parce que laturu ninnu tɔgɔ dalen don fɛn minnu na u tɛ ka jateminɛ kɛ hakili tɛ ka baara foyi k'a kɔnɔ n'i y'a mɛn masa sulemani a jate minɛ k'a fɔ ko masakɛ dɔ tun don nafolo de tun b'a bolo nafolo caman o kumana an bɛna masa sulemani ta an bɛna baara k'a la mais ne tɛna masaya baara k'a la ka d'i ma dɛ ne bɛna nafolo de baara k'a la parce que nafolo min tun b'a kɔnɔ o nafolo in ka bon ka tɛmɛ masaya yɛrɛ kan donc o la a tɛ ko masa sulemani ta n bɛ nafolo de bɔ a kɔnɔ n bɛ badara ta n bɛ nafolo de bɔ a kɔnɔ mais ni ko n bɛ masa sulemani ta ko n bɛ masaya di e ma n bɛna badara ta ko n bɛ baara jumɛn kɛ n'o ye ko ka mɔgɔw jigi tugu n'a ye wa parce que ale ye jigisoden de ye donc n'a y'a sɔrɔla k'a fɔ ko laturu bɛ place min na ko laturuden kelen kelen u bɛ place min na k'u bɛ se k'o baara kɛ e k'a daminɛ turabu niso la ka na se ko laban so ma bani n'o bɛɛ lajɛlen y'a ka baara kɛ o da man di e la koyi parce que numura ye juguyasoden ye instant o bɛ dimiso la bon o la i b'a ye k'a fɔ laturuden bɛ so min kɔnɔ a tɛ kɛ ka kuma ni o so in ye a bɛ ka kuma ni so in tigi de ye a bɛ ka kuma ni so tigi de ye adama bɛ laturu garisɛgɛso la mais laturu tɛ kɛ ka kuma ni adama ye adama min cilen don laturu garisɛgɛso la laturu tɛ ka kuma n'o ye dɛ laturu bɛ ka kuma ni an fa adama de ye a bɛ ka kuma n'a fa adama de ye voilà a bɛ ka kuma n'a fa adama de ye sinon e ye terrain min ci o tɛ walahi o tɛ o ye de o adama ko ye maa caman tromper fana ka adama nasi in bɔ don t'a la waati t'a la kalo t'a la tile t'a la don min mana jɔ u b'a nasi bɔ k'a d'i ma i bɛ t'i kɔ a la ka taa ni sogow ni fɛnw tobi k'i yɛrɛ siri tewu ka di fa dɔw ma maa caman de y'a yɛrɛ siri ka d'a fa dɔw ma ka sababu kɛ laturudalaw ka nasi ye donc o la tontigi gariya nafoloko baara tɛ a ye nafolo tɔni min sɔrɔ i bolo
ni ma fara tontigi gariya la ko nafolo ko ay nafolo min sori bolo ibo daji ko bampe ki itega furan ka jebu idan so wala o tontigi gariya professeur amin ni ngaw yalima awa domel la tourle se ka dondi ngoma la tourla ko sobe jigwati be la tour den kele na bela jile fera na jigwati ba bela don ba bela er ba bela la tour sotan wora be ma jigi dongelo la tour kele do jigingo hake min ke akacha na mafiya ngo qur'an hayro qur'an kono abina kafiru tubi awo qur'an hayro kafiru ka tubi la chokona la tour den jigina kafiru ka tubi la o chokola selu de takiri ne ta bima sel blay na bila idrissa ka kile selbiu kira foi modna kira kemesa ban tan sabana ko sel kunde mimbu okay ate abek ni sedi mais anga sel choko bolé do nyona dola chikam min bi fo na bila idrissa ya bina la tour den la jibrila be jigine trabudi mo chama ba mi ka foko ala an kamana gwane do ala ko la chugomina melakaw kamana gwango ka juguni on tay wallahi on ti nyedo ala ko la chugona melakaw fana ti nyafo do ana ti ala ti kuma melaka fe trabude sebene bina gira lawul mafusu de sanfe ni dugu jera jigirla bina joka wala sanfa la jana la to de mi chile abo la to de ta be jigini abina fo na bila idrissa Allah ni la tour de ti ko kana dima mais lettre de lo mina dayela ka kono kuma fi donc adama la tour de dirama ko ngana dima mais si ça mina lettre de mina kono kuma fi si ça abu sura kana dado en fa dama ka tarikula ah voilà ala ko kana defi en fa dama timana ni ne ya soro ayin de so la tour kelengele bebeti jibril be jigina le ba korfo ah masa Sulemani jigina masa Sulemani flani ala ko kona masa Sulemani turabudi dima na femme ba kono abuka kuma nabila Dawuda de Sulemana de ka jibril abe so ki dado kuma la ko lakali do ibai ko la ha jigina tugo na ale fana jigina te bo ko na kona ibai haya do be olu jigina Madina ah haya do be olu jigina Maka abe ko na kono haya do be olu jigina kuma kono do jigina kulu sanfe ni bebe qur'an kono wa abo chuko kelela la turu fana be chona la turu dew la turu de abbe jigna ka be dondoma abbe jigna ka be kalu doma et puis nan fara ko trop de jigna jomine ibi ni ngalke jomine kalu kle joli ka be don jumema ikan ka yin ko do ka be jumema ikan ka yin ko do trobe mi wallahi ni kan yin maso atawla ngalo bida eti wule ko na to dala ngalo bila era ti fo kemmin binye ni yekata ka dumini ke doron ala yi dani garsige mi odelo nete bi ka lotu de mun mara lute la tur ti se ka ke a kun yere ko o se ka ke a jigina wati mi la ba wati yin a jigina kun mina o nyenyini ni la tur de ngala do ko ka a ka kalo jumen kono a ka don jumen anana mun fo rawde yere ngara mun fo bon rawde ngara mi fo etu do e be saka turabde ta chori ki nyena haju do akono I nyena hami ko do akono ko o ka to ke adun na kun toyi ayere sababu dugu bolo ka o chika yere takono na ta do to ma ko gila chugo mina professeur anga media ni Facebook farani chamande la gila chugo fo tala gila chugo tala wa ibe ko na haya ba sebe ka de mo gonwa na ma ko gila afora bana be kana se fly mais ni la turu na shibo ni adi adama dema na ma ko gila ka tatu bala ne chen ore kilano ka ma chama mo saki o la ntara kran go fi mo ko makla do were far la kungo ere katu ibo de me mo da ka chaya bo kran ko tari mo go de sa wallahi parce que tara fen la be ka dima ale re timindo wala ay tara fen do de dima ay timindo fi yo donc c'est ça e mo ko obi sali no to ne ko do fo joni bo nyam la to ko kelembe no sabatira trop ko no ngo do ngo nyona ko client en tant que client kana son kata doni ba fi kibiti ga warta ka dam hal ni dorome mu hando o warde ani ga warda ma fo ka so ibina warda ma ma gobina fa ka wati de fi
faka wati de fiye o mo koina ka fo ne bena ni ko nke yeni ni wati nche i mo ko gila donc i ba ni mo ko ma gila o wati ko no kora kale ka bara de manye ko sabat mais ka tan na shini sebe mena ki ko don ti ama don fe nyana foy ma foy era ma foy ni ngade donc i kuma la mo no sigi mena i to kele no i to kele ne ka ha mo ko wuli kun ka ta kara mo ko fi ibi ala ma ko no sigi mena wala sa kara mo ko ta hakila ti kuma de fi ka fo karsa ibina na fulu soro ina to ni kalo hage ne bina ndima kile mo bandu kile tandu soro bina damen fi ko de fo ni ma se ko don ko na be kun fe bara de ni min yana odo ni min ma nyere abana mo ko ko se ka wati fo mo ko doni na bes gi men dibila bara de la wala dibila bara kun fe bara ala kala nte na fulo ka na fulo bara ka di mo ka wati fay abe mo do siran wala mo do siran parce que mo be ke ka do ko na fulo fale shila ki be shi fale na fulo wala ma be tege de woni ken na fulo mo su be fura na fulo ala tabi tege de won ti fale na fulo la shi ti fale na fulo la e be shi mun fala la e no shi di jonima e be no shi fara jonta ha jonne mo go be shi la na so ma be se ka shi di mama be fota mo ni ya fale ndo ko ni ni fon do fale do yi ba fale mo ko fe ba so anya ci bo ti e ki ni fale na fulo la e bi ni ndi mo ko ma ishi i ba di mama fa ka so ro ti bi sa ka fa ta oni yo kuma na je ba ka fo chental ni shi ti fale na fulo la te ka de mon ti gena na fulo ala tadi na dalubi bolo ni ya barala ba di ma wallahi sabat na dalubi bolo ko ni ya barala ba di ma na folo de na dalubi bolo ni ala de la ala ba dayele yi bi sakoni tuma ken na folo la fi kasa sabat ikra majuyo ikra kafiriyo ikra islamiyo ibin na folo ibi jala fukata sikasa ya doma ala ta tige ko bari ye kafiriye ala tuna na folo tige kibi jena ke ala tuna na folo tige kiti so maseri sabat oye ala deli nyuma de bo se mo ala deli nyuma na ala deli nyuma ke ye kanatala ha ni don ba ka ala deli fenta na chayale iba soro chente ale resirane do ika mo wona fiati ta komun ko ale re don ba ale re karambo ke abado kale tinye ale re tinye komun wo je kono ale bo be de fo e na ke kanu shike ko o be e ka furata nay mais ale re dumbo be de ale re ka fini olu de ka ale re lafia mais na taro be kale da enye ko o be ka furachen yo kabi ma boy ka furachen ne bi ma boy ka furachen parce que ale re ba atena ke chentew furachen lo chente abado imane mun chugo e re bi na chen do chental shiti fale na fulo tege do won ti fala min na fulo baraka dima tuwabula wallahi fani ala do fari shigarate kalo kilenti tiya ka bishila kalo kilenti tiya ka wa ibi shike asoro kono abi jidi de kata barata ka fo ko na bishina ke mo ti ki wo bila kata tere ami be fero de na bi fero ki ebi machine fona basa ka fero ke na shini so ba ne chene wala ko no sigi mo ka ibana ka baraka sara da mi ka baraki en même temps mi be ko do ka parce que ne bina min kɛra di ma ne b'a dɔn a bɛ min lasi ma ne b'o dɔn i bɛ layidu ta ne ye hali n'a ma kɛ ne ɲɛna i bɛ layidu min kɔni ta hali ni ne tɛ yen i b'a dafa o n'i ma karamɔgɔ sɔrɔ don min na i b'a denw sɔrɔ yen walima i k'a mɔdenw sɔrɔ yen donc i bɛ layidu in i b'a dafa n bɛ nafolo baara kɛ nin sira kan an bɛ ɲininka i k'a dɔn fɛn min ye yiri an bɛ don yiri kɔnɔ n y'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ ka yiri bɔ wagati bɛɛ yalima bɔ waati bɛ yiri la wa u bɛ ka ko wagati bɛɛ est ce que bɔ waati ni ko waati bɛ yiri la wa bɔ waati bɛ yiri la bɔ don bɛ jiri la bɔ waati b'a la yiri sun kelen delila ka fiɲɛ na mangoro sun kelen taa mangoro fara bɔ i ka n'a tobi i k'i kɔ a la yanni tile ka bɔ bana wɛrɛ la a bɛ fɔ ko taa mangoro fara bɔ tile selen selifana tile ma i kana dɔ ta a bɛɛ ye mangoro kelen ye bana wɛrɛ la a bɛ fiɲɛ na taa mangoro bɔ tile bentanga taa mangoro fara bɔ a bɛɛ ye mangoro ye wa a bɛɛ ye fara ye
mais waati o de b'u bɔ ɲɔgɔn na donc bana bɛɛ na kɛnɛya waati de don n'i ye nin jiri in bɔ nin waati na o bɛ nin bana in kɛnɛya n'i ye nin jiri in bɔ nin waati na n'i y'a kɛ ka banabaatɔ ko a ti wuli ka bɔ a bana na a bɛ sa nin bɛɛ bɛ jiriko la o la n'i taara jiri san sugu la k'i bɛna banabaatɔ furakɛ n'a ye i bɛ resigiba de la banabaatɔ caman bɛ yen banabaatɔ somɔgɔw bɛ resigi la banabaatɔ bɛ resigi la karamɔgɔkɛ yɛrɛ b'a dɔn k'ale bɛ resigi la ka taa yiri san sugu la a bɔra don jumɛn a bɔra waati jumɛn i ka banabaatɔ tana yiri don wa ne b'a dɔn wa ni nin jiri kɛra kan ko a bɛ sa de wa ni nin kɛra n'a ye min a bɛ sa wa walima n'a y'a ko a bɛ sa walima a bɛna a ka bana nɔgɔya bi a bɛna mun k'a la e tɛ foyi dɔn a bari e ma taa bɔ e yɛrɛ tɛ bɔ kan dɔn na yɛrɛ tɛ bɔ kan dɔn na san o ka taa bɔ i bɛ taa san sugu la ka na di mɔgɔw ma donc o la n bɛ min fɔ banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw ye ka jateminɛ kɛ ko ninnu na bana ka jugu dɛ mais kana banabaatɔ cɛ ka yaala n'a ye bɛɛ yɔrɔ la sinon o bɛ taa banabaatɔ fa dɛ walahi bilahi o b'a faga parce que yiri minnu bɛ bɔ waati t'a la a t'a dɔn a karila cogo min na i sigilen t'a kan k'a fɔ ko min bɛ n'i ka banabaatɔ sɔrɔ o bɛ n'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ awɔ i sigi t'a kan ko min b'a sɔrɔ dɛ ka banabaatɔ i ka banabaatɔ nɛ kɛnɛma to a da kɔnɔ dugu bɛ jɛ i bɛ taa sɔrɔ a sara f'i yɛrɛ b'a fɔ k'an bɛ baro kɛ so la ni bɛ farati diɲɛ laban furabɔlaw ka yiriw la a b'o de s'i ma i b'a kɛ ka banabaatɔ kɔrɔ yiri dɔ bɛ yen ni yiri saba bɛ yen don natɔ la n bɛna yiri saba tɔgɔ fɔ a yiri saba banabaatɔ min dalen don ni bolo b'a wuli bolo bɛ banabaatɔ min wuli k'a sigi dilan kan n'i y'a kɛ k'a ko a bɛ taa lahara a tɛ wuli bilen fo ta kɛnɛya bi foyi t'a kɛnɛya bilen professeur foyi t'a kɛnɛya a bɛ sa o yiri saba bɛ yen yiri fila wɛrɛ bɛ yen bana gɛlɛyara cogo cogo n'i y'a jiri bɔ ka banabaatɔ kɔ a la n'i y'a tafo siri banabaatɔ cɛ la k'a yiri kɛ k'a fɔ walahi a bɛ san 40 k'i bolo so kɔnɔ ye ni ala bana ka bana in kɛnɛya ala bɛ sɔn k'a ni to a la a bɛ to so kɔnɔ ye fo e yɛrɛ bɛ n'a jate minɛ k'a fɔ ko tiɲɛna dɔ kɛra n'i ye tafo ye fo ni dɔ bɛ na a bɛ sa o don o fana bɛ yen o fana yiri ye bana dɔw bɛ yen i ti bɔ a la n'i y'a kɛ o banabaatɔ la ala t'a fa joona i ye fɛn min kɛ yiri min kɛ k'a ko o ye tiɲɛ ye o fana ala kumakan don ala t'a kumakan sɔsɔ mais bana min b'a la bana in fana y'a sababu de ye bana in de b'a fa o fana bɛ yen a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ma kelen la a bɛ t'i bolo so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ n'a ye don dɔ la k'a fɔ ko tiɲɛ na nin ko in nin bɔra latigɛ kɔnɔ ne ye fɛn min kɛ nin ko in b'o de bolo n'i y'i ka tabo fɔ ne ka waati la a t'i heure kelen k'o kɔfɛ a bɛ sa professeur an bɛ ɲininka yalima kalanbulon in kɔnɔ yalima i bɛ se ka mɔgɔw fana kalan ala tɔgɔ la wa kosɛbɛ n bɛ mɔgɔw kalan ala tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnma n bɛ mɔgɔw kalan katimu la ani tɔlisamu na katimu ani tɔlisamu na i bɛ se k'i da don o la k'o walawala kanubagaw ye wa katimu n'i y'a mɛn mɔgɔw kalan katimu na ne ye katimu kalan sira 3 kan o katimu kalan o kalan cogo de ye mɔriden caman don dingɛ kɔnɔ de i bɛ Bamakɔ yan i bɛ mɔriden jɔ 10 o 10 i b'a sɔrɔ min bɛ se k'a ka so sara normal la 2 de don sinon a tɔ b'a sigiyɔrɔ bila wa a bɛ ka sigiyɔrɔ bila sisan k'u ka so sara k'u yɛrɛ balo o caman de bɛ yan ni min mɛnna quartier min na o b'a ka minɛnw cɛ a bɛ taa fo ba kɔfɛ a bɛ location wari tɔ minɛ ka i tigi ka taa wala ka taa ba kɔfɛ a bɛ taa so wɛrɛ ta yen a bɛ taa tɔgɔ yɛlɛma yen bon min b'a kɛ a cogo min na fo ti baara kɛ u bɛ wurudi kɛ u bɛ nasiw mun dugawu tɛ ka minɛ foyi tɛ ka sɔrɔ fɔlɔ an ka karamɔgɔw ye ko dɔw kɛ karamɔgɔ kɔrɔbalen minnu tɛmɛna n'u bɛ bulon kɔnɔ kalanw kɛ ni kalandenw ye n'olu kumana kalanden dɔ la u bɛ labila ni ala tɔgɔ dɔ de ye ko taa i ka taa nin baara ka na ala tɔgɔ fɔ ye wurudi nin kɔ ko nin de b'i ka diɲɛlatigɛ dilan o ala tɔgɔ min ni karamɔgɔ b'a di ni kalanden kɛra maa 300 ye a ka kalanso la a maa 300 bɛɛ bɛ bɔ ni ala tɔgɔ kelen de o ala tɔgɔ min b'a bolo katimu dɛ katimu in jiginnen don ni kumakan min ye o tɛ e ka fɛn sɔrɔ kumakan ye dɛ walahi o tɛ e ka fɛn sɔrɔ kumakan ye o ye karamɔgɔ ka du nɛɛma de ye karamɔgɔ min b'a di e ma o ye karamɔgɔ ka du nɛɛma ɲini sira de ye n'a tɛ yen i bɛ ka baara k'a denw ye n'a tɛ yen i denw bɛ ka baara k'a mɔdenw ye en tant que ala tɔgɔ in bɛ diɲɛ kɔnɔ ka circuler k'a bɛ kɛ ka baara olu ka du tɛ lankolonya e bɛ min kɛ sufɛ ni dugu jɛra olu b'a garisɛgɛ minɛ
professeur karamɔgɔ cɛkɔrɔba ninnu a tila bɛɛ nin kɛ walahi o de la i bɛ kɔlɔsi mɔrɔden bolo a bɛ si ka o de kɛ fo ka taa dugu jɛ ni dugu jɛra a tɛ foyi sɔrɔ hali tɛ se ka yɛrɛ balo a bɛ ka baara kɛ maa wɛrɛ de ye a bɛ ka wurudiba min kɛ dɔw sigilen don u ka so kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa dɔrɔn ka t'u kunkolo dɔrɔn ma boli dɔ kunkolo la u bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye miliyɔn bɛ kɛ ka di olu ma ye o kama mɛ nin bɛ siya ɲɛna ka wurudi kɛ ka nafila kɛ a tɛ kɛ hali a balo sɔrɔ donc mɔgɔ min tɛ katimu dɔn o tigi bɛ bila a jɔ de kɔnɔ i b'i si kɛ a baara fu la wa i kɛ bɛ ka karamɔgɔ wele k'a fɔ a ye a b'a fɔ ko i timinadiya ko farakɔnɔ don ko n'a ye ji sɔrɔ don o don y'a ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ kalan ka waati minnu hindu la o b'a fɔ farakɔnɔ don k'i jija ko n'a ye ji sɔrɔ don o don a ka nɛɛma tɛ ban bilen walahi a tɛ ji sɔrɔ fiyewu parce que a bɛ ji min na o a tɛ se ka bɔ ji la k'a bɛna don ji wɛrɛ la fɛ wala donc sisan n ye katimu kalanyɔrɔ dayɛlɛ ni katimu b'i bolo n'i bɛ k'a baara i tɛ ka fɛn sɔrɔ a la i kana n'a ye bani professeur n b'a yɔrɔ bɔ a kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛna ala tɔgɔ bɛ di ma k'i ka taa kulubala wurudi walahi i bɛ ka kulubala wurudi katimu min b'i bolo kulubala t'a kɔnɔ fiyewu walahi hindi min b'i bolo ka baara kɛ n'a ye kulubala hindi tɛ fiyewu kumakan min bɛ katimu kɔnɔ ani bɛ kɛ ka min wurudi cɛ ka jan ɲɔgɔn na komi jɛgɛjalan ni baji i bɛ ka baara fu kɛ karamɔgɔ ye a tɛ balo la a denw bɛ yen a mɔdenw bɛ yen e cɛbakɔrɔ fana bɛ si ɲɛna den fitininw bɛ taa miliyɔn minɛ u sigilen k'a dun nanamakɔ la wa n'i ma wuli k'i jɔ ni ala cɛ i b'i ka mɔrɔya bɛɛ kɛ ten fo k'i kɔrɔ k'i si jɛ k'i ka mɔrɔya bɛɛ kɛ ten fo ka t'i dɛsɛ hali tɛ se k'i yɛrɛ balo a bɛna taa ala tɔgɔw b'i bolo i yɛrɛ ɲɛ ala tɔgɔ kankara min sɔrɔ mɛ ala tɔgɔ kankara ninnu a bɛɛ ye karamɔgɔw ka ala tɔgɔ dilanli u ka du nɛɛma don a kɔnɔ n'an bɛɛ na ka katimu b'i ka katimu lajɛ ni fɛn min b'a la n b'a bɔ a kɔnɔ katimu sigi a nɔ na n'i taara baara walahi n'i taara maga la kɔfɛ i b'a dɔn ko ne ye kuma min f'i ye ko de don donc ala tɔgɔ ko yɔrɔ tɔgɔsɛnw fana b'a la u b'a fɔ o ma ko koloja mɔgɔw b'a fɔ koloja wala o de bɛ fa wuli mɔgɔ caman na o de bɛ fa wuli mɔgɔ caman na wala o de bɛ fa don mɔgɔ caman na tɔgɔsɛn koloja de bɛ fa don mɔgɔ caman na n'i y'a ye koloja fana fa don mɔgɔ la a bɛɛ katimu ko in de don koloja min b'i bolo k'i ka wuli min bɛ katimu kɔnɔ o ye jinɛ ye min tile duma k'i ka wuli o ye ruhaniya de ye o ye nuraniya ye o ye nɔɔrɔ ye mɛ min bɛ katimu la o ye jinɛ sɛtanɛ de ye donc jinɛ sɛtanɛ ni e y'a da tasuma la ka tila ka taa sigi ka kɔlɔsi minɛ k'e bɛ tɔɔrɔ sanu wurudi a bɛ komi n'a fɔ ne ye marifa mugu ni tasuma fara ɲɔgɔn kan u b'i ka adamadenya ban karamɔgɔ bɛ yɔrɔ ta k'a di mɔgɔ ma a yɛrɛ ma deli ka baara k'a la a dira ma a sirannen don a ɲɛ a bɛna essayer e la u bɛ nin bɛɛ kɛ walahi o de kosɔn mɔri janfan bɛ mɔri la k'a bɛ ala kan da ne ma ɲɔgɔnna diɲɛ baarakɛla foyi la walahi mɔri bɛ janfan min kɛ diɲɛ maa si tɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ u bɛ dalu ta k'a d'i ma ni nisɔndiya ye a yɛrɛ ma kɛ a sirannen don a ɲɛ a sirannen don a ɲɛ ale yɛrɛ sirannen don a ɲɛ ale b'a ta ka d'e ma e ka taa kɛ e ka taa kɛ n'i kɛra fatɔ ye o y'a bannen ye ale b'a sen bɔ a la ni sara fana o y'a kelen ale b'a sen bɔ a la n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a la o kumana ale b'a kɛ nin caman de fana bɛ yen donc ala tɔgɔ kalanyɔrɔ dayɛlɛlen don laturu kalanyɔrɔ dayɛlɛlen don ni ala ka jɛ ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yan n bɛ mɔgɔ minnu bɛ u sen ta ka na yan n bɛ olu dɛmɛ o sira ninnu na ala kama voilà n b'o olu dɛmɛ o sira kan ala kama n'i mɛnna katimu kan n'a bɛ k'i sɛgɛn k'i tɛ ka fɛn sɔrɔ a la ka n'a ye ka n'a jira wani fɛn min b'a kɔnɔ n b'a bɔ a kɔnɔ k'a jigila i ɲɛna min kɛmɛ jɛ bali ka hɛrɛ sɔrɔ n b'a yɔrɔ f'i ɲɛna n b'o kɛ ala kama ani minnu bɛ sabara don ka se du kɔnɔ yan turabu kalanni nɔfɛ olu fana n b'o olu fana kalan ala kama o cogo la nka minnu b'a fɛ k'a kalan k'u to jamana wɛrɛw la olu bɛ laada sara o ye wajibi wala olu bɛ laada sara ni ala sɔnna i da sɔgɔ i k'a dɔn fɛn min ye professeur i k'a dɔn waati kɔni a dafara ka ban i k'a dɔn awa fɛn min ye folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ na folikan min bɛ n bolo ka lase mɔgɔw ma halisa n bɛ kuma dɔ bɛ yen n bɛ taa ka segin o kuma kan jamana dɔnnibaaw o de ye jamana dɔnnibaaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma
o dama ko tɛ dɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛ fiyewu u ka tila k'u dusukun de di ɲɔgɔn ma dusukun kɛ kelen sinon kuma in tɛ voilà karamɔgɔ k'u dusukun kɛ kelen bani hasidiya min bɛ yen ani bɛnsɛnwaniya min bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen to yen ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o de bɛ jamana in o de b'a karamɔgɔw lafiya ne tɛ maa ɲɛni tɛ ka Mali karamɔgɔw kɔ jamana bɛɛ karamɔgɔ lafiyalen don ni Mali karamɔgɔ ye jamana bɛɛ k'a daminɛ Sénégal ka taa Côte d'Ivoire ka taa yɔrɔ bɛɛ karamɔgɔ lafiyalen don Mali karamɔgɔ ye Mali karamɔgɔ tɛ lafiya ten parce que u tɛ ɲɔgɔn fɛ ti ɲɔgɔn fɛ dɔ t'a fɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ k'a mɛn a tulo la fiyewu n'ale y'o mɛn o janɛmɛ de ye ale kunna i tun tɛ se k'a bali maintenant an farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔ tɛ se dɔ la dɔ bɛ se o la nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye bon o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a lase yɔrɔ janbaw ma kuma dɔ bɛ yen kuma in tigɛra n ye kuma in tigɛ sira la o de ye adamaden ka filɛli mɔgɔninfin ka filɛli ka mɔgɔninfin kungo lajɛ ka adamaden kungo lajɛ mun b'a ka adamadenya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ti yan parce que n y'a fɔ n k'an ka turabudalaw olu bɛ mɔgɔ sigilen lajɛ de ka kuma i kan donc o la walasa ka o bɔ a la hali ni e ma hali e bɛ jamana min na hali i bɛ jamana min na hali ni m'i ka jamana tɔgɔ fɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e ka wele kɛ dɔrɔn k'i tɔgɔ fɔ k'i ba tɔgɔ fɔ i k'i da de ka n kɔnɔ miniti damadɔ n bɛna i ka diɲɛlatigɛ daminɛ kab'i ka denya kɔnɔ ka na se fɔ an ka kuma dɔw ma ala dɔn nama tɔrɔbu la o de la n b'a fɔ ko a bɛ fɔ ko dɔnni dogolen ko maa si t'a dɔn ni ala tɛ donc a kuma fɔcogo jɛngɛlen don maa si t'a dɔn ni ala tɛ ani ala ye a dɔɔni di mɔgɔ minnu ma wa o bɛ fɔ ka fara ala ye dɔɔni di ne ma kilo dogolen ne b'i dɔ dɔn ni ye fɛn fɔ i ye k'o kɛra i ka denya kɔnɔ n'an tilala kuma na i bɛ t'i mansaw la n'i y'u ɲininka n'u ye min f'i ye i bɛ n'o faamuya i yɛrɛ bɛ don min na n'o fɔra i ye i b'o fana dɔn bon ala ye nin dɔnni di ne ma turabu la ko fila bɛ turabu kɔnɔ ka filɛli kɛ k'i ka diɲɛlatigɛ datigɛ kɔnɔ ani ka garisɛgɛ nafolo baara k'a di mɔgɔ ma ne ni fila fɛn o fɛn ye n diya n bɛ kabako k'a la n bɛ suya k'a la kɛcogo ka di n ye cogo min na nin baara fila n bɛ baara kɛ ni fila la kɛcogo min ka di n ye hali ni sunɔgɔtɔ wulila k'a kɛ i b'a nafolo sɔrɔ parce que n taara kalan donc n ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ani jamana dɔnnibaa sɛbɛw an ka jamana lakanabagaw foli bɛ olu fana ye olu minnu an bɛ k'an jigi da olu minnu kan wala ala ka kɔsɔma yɔrɔ ɲuman di olu fana ala ka an ni olu bɛɛ lajɛlen lakana ala k'o kɛ ciba kan sɔli ala rasulu i k'a dɔn nin waati in na an b'an filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo a ka video in ka cɛri kosɛbɛ a n'a nafa bɛɛ lajɛlen kama pour que buni hadamadenw bɛ se k'u ka tɔmɔtaw sɔrɔ a la cogo min na u nafa k'u to u sigiɲɔgɔn na i k'a dɔn ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o ye miyaŋa bala den ye i k'a dɔn kucala belebele n'o ye Gaoussou Coulibaly n'an k'a ma ko professeur Gaoussou Coulibaly Latourou Fitinè Yélén a sigiyɔrɔ bɛnnen don Titibugu mɛtiri tako ka kare ma i k'a dɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa min tun bɛ ka ɲininkali kɛ bi o ye aw denkɛ a n'a balimakɛ Bakɔrɔ Jara GGB cɛman Mante cɛ 100 ka bɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko k'an bɛn sigi wɛrɛ inchallah aw dansogo